One more. Ça va? Ça va bien? اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والكاتم لما سبق. سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. آمين. الإسلام يا ولد. نعم. Allah barkata. Yes. Ne bi Dubai bunya ino ye Dubai ni. Ambe Allah fu ni angeli ye ka nyere soro finya la bi. Naam. Ambe Allah barkata ni anguloni ye anyere kuna. Yes. Alzigi ka Allah patu. Naam. Ono klishi tana fo Allah ya ka sayanya siranya ko. Ini orang yang kita kumpul kali. Yes. Nama apa? Naam. Kami family boy, kami kalau minggu. Kalau yang punya tu, anjera kalau kita kami kalau. Yes. Barai ada mana cukup mina. Bapak hal ini dia tu nala. Ya soro tugo me angana wabla ala tiba mana iso ki tugo me fika bo tugo na amina yalama na anga mauludu abina yalama dondo bali wali bina soro abina yalama na bali jama soro la mo be bla kono ka difambagai na munu me nuni ala tita family u bebina yi akono Allahu akbar aba jando la shego amadu ne ni soro tugo mina mbado ya soro barai na ne nga mawulu damne tasmala mbafe nga sa ka so amba ko de kono bela Allahu akbar tita yalama ka ke fuwere ai yes na mora ala ko domodu here mi manga ndai ai yes aba sigi yes awga jamana na jama ku bay ñoo soro yoro na abi yala maka ke fewere di maliye jama ku hari tama siraka na no ye ñoo soro shitana bi punyaro ka tele here yes aba jando ku mayna kapenna fewere to ke yoro nyini yes soro tanyini na ani balu nyini ani nyini kapenna eh no nala kaba ala ba ko o ma aye bunya nyini na ne ala bora pel aye soro nyini ne ala bora aye pensa ne ala bora no kera mamina sabi ta ci bodo yes aya jando ni yes mawulu mi be sina abilla be kabo mami singoro sheku amadu singoro ya yes bella be kabo ya na la bella kabo ya ambi ayereke na ajuru ba mbulu na juru clara na aywa femi ka kono ita yoro dobi yes jama mana boya tugo tugo na abitu tugo de Gatola. aba jando ina ne jama jama yake Gatala. mawulu mi be kana Na nya fo ye sigiro ina ya ko bina dumi yes no ye bina dumi ya ubi to were fo ala Ayo. wa fo ko monsieur le maire mais amma ke tin faye ko maire ai make no de fo kami ala enda iti che kelen zoro mali kono kaye wa biduru go Ayi. ko shego amadu ite me ko dola bi mali dugu ko ka ita mo so Allah
ala ye ne kisi de bari ala sigira ka ale ka cɛ dɔw bɛ a ti kunnada ayi o de kama a b'i kan hɔrɔnya ka bɔ a ma i t'o wari sɔrɔ k'o dun ne yɛrɛ ye silamɛw fara ɲɔgɔn kan ka di k'a fɔ a ye malo ni sunkalo jɔra a ye misiriwelelaw lajɛ a ye alimamuw lajɛ se t'u ye a nana kɛ ni sunkalo jɔra administration b'u fara ɲɔgɔn kan alimami kelen malobɔrɔ kelen 5000 ɲɔbɔrɔ kelen nka ne y'a labɛn nka nina don min ɲinan kɛra ne yɛrɛ kɔ ala bɛ tan di ne y'a dɔn a ka gɛlɛn ne ka furu sɔrɔ cɛ ɲuman bɛ fɔba e tɛ furu dun a ma nɔgɔ dɛ a ka sekow ti maa ta sɔrɔ k'a dun mɛ a bɛ dugawu kɛ ɲɛ u la kɔnɔbara o kɔnɔbara fara walefɛn la diɲɛ kɔnɔ kana sigi alijinɛ ka i sigi a suma la ayi i tɛ don walahi fɔ n'a diri ma ala kama a y'a janto u la o kama bina dunya an y'a ŋɛniya ka mawuludu in denfaya d'a ma bari nin zafiya in kɔnɔ yan ale de y'an to a filɛ aramada sunkalo cɛ ma a ye sukaro bɔrɔ 2 don mɔbili la ka n'a da an kɔrɔ yan nka aw fɛ yan Mali kɔnɔ n'i y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ sera yan ko sukaro bɔrɔ 1 filɛ ka bɔ min ne yɛrɛ de ye n bolo don nufa kɔnɔ 250 ka sukaro a kɛra a tilalen maanaam la a kɛra maa min sera k'o kɛ an ye bina dunya nka anw ye togo de ye ni saa fina kunkolo bɛ dogo ye de kunkolo gɛlɛnw koyi nka ni saa wora i ti kunkolo in dɔ ye bilen fɔ saa ka fɔ a b'a janto nin kumaw la n'a bilenna i bɛ mɔgɔw ye yɔrɔ in na yan i t'a dɔn k'o dɔw bɛ na yan dɛ ayi a masalama nka n'a sumana i t'o ye bilen ayi o bɔn o de ye ala baara ye f'i ka jɛ n'o ye ala ma n'i kura n'a ye i bɛ se ka kuma tan silamɛw a y'a janto nin kuma in na a ka gɛrɛbu kɛ n y'a fɔ aw ye an ka kalanbulon musow bɛ yan ala sɔnna so banna Zavia kura banna so sanfɛ n yɛlɛla ka t'u ɲɛ d'a kan ni ala sɔnna an kan ka juma seli cogo min an bɛ n'o ɲɛ ɲini bɛɛ ka jɔyɔrɔ b'i yɛrɛ ye a ye juma seli ɲɛɲini ɲɔgɔngoya de don n'o tɛ juma seli kɔrɔ a banna o a ye hadadu dɔ b'a la sarati dɔ n'o dafara a y'a ka juma bɔ kɛ mɛ fɔ n ka don tɔn nɔrɔ n ka fɛn dɔ sɔrɔ o t'a tututu kun ye wa o don a ka misiri banna so sanfɛ kalanbulon musow yɛlɛla k'a lajɛ hakili la u ni nisɔndiya jigira ka bɔ a sanfɛ a ka misiri jɔra ka tila ka arasure dugukolo sanfɛ mɔgɔ tɛ yen ko mɔgɔ min ko siman mɔrɔ 1 minɛ Mali kɔnɔ hɔn a tɛ Seku Amadu a biriki den kelen a bi i ka so a tigi bɛ min a tɛ Mali biro na si la siman mɔrɔ 1 ayi a ma don yan nka cɛ min ye layidu ta malidenw ɲɛ ka Mali kisi ne don o don ala ka kisi wa n ye layidu min ta n'u ɲɛ t'a la hali ni n y'a layidu ta asafurulayi n t'a ta n faso ye n'o tɛ ni n y'a layidu ta sisan ni n ye min fɔ ala b'o fana kɛ a bɛ kɛ an nana de ka na ɲuman dama kɛ dugukolo sanfɛ faso kanu o ye silamɛya dɔ ye faso kanu o ye silamɛya dɔ ye an bɛ ɲuman layidu de ta an faso ye n'an tɛ juguman layidu ta ye n'o ma se
non sona kanto anganga jinenge dusubala na ami nyuma dama de lebe anga jine ko enga gelama de an libéré ko kanga jineke na ko jamana yere famo sona ulu profilene la de fama nyamugo don nan ne fodi afo shefu munam afo mana gardu aiwa ngo gardiwa akwebe wonere ya wosale aya bolo mele katini kakashi kera akwa auza faso sona kalingena na ne ko bike ngo ma faso kono ikanya kono no te jamana dombe yini kane mele ka tu fe wallahi yaqula kamina te boraya nega day na ngolo masi tutuni ayi hali iner de matin ibi fanga jode soya o tabe erpe timu be day na ya sikatala ibe se kan ni do itu ye ga iba so sigi be mangoro tu otu na je ye de tu be ne dalaya be na muso jamana ye ni ngonya ba di kanye okera era ye dokede Akwe munye bleka ala delu yeko. Akume ya jumado anye ala delila. Sanye nunu buwaya fuka jalao nira ukana. Wallahi akira. Kira. Ika fasode na mi sona ka jorota. Joro nile eko kebike asteri ka jom malo ifo nyere. Eko epike ekolimetri ko ka deungala. Fonga sara ko ka muge kunje dobora ka jo aywa o yemar fata kebe muge na ko mime fasula kana ku yere do ko ni ka twa Allahu akbar Allah wala e ka faso de umla am te ka kombaria ai ko para do tana faso de nyuma e twenje citoyenneté twenje Ebi ka fere ke suba kore ba wari play du fa kono ibe ti ka e ko mentri e ko ni dew sara kalo saba na ka sara ma di abi wuli ka fa be ke manga ya dala ga tenna Directeur pa ebe bangila ka wari kwande dama ni ka sara ma di e ba ko sa ko bangi be kere kula ga tola ngai do bangila ma falo ni zonde men do be ki flow nyengere katola ngau srame tonye aywa faso de do pora ki jo akọ bonye marfata bibi munge ko mi ngo so la kana afri yere du aywa akọ ni katwana Allahu akbar takbir sallallahu alaihi wasallam na faso de nyuma e citoyenneté bébé ko ka marché e franchir marché là tala karoke na ambe dambe sulo wala way ka sira du mine na ku klama domina neye franchir foche Mega kwa nyonyoro la bangoni la sheri Usman Madani Haidara. Adona anye désert demate so amere nyola podu fale kokma. Na? Akera 2017. Amega na désert 30 comme ça là. Katini Bamako che. Aiwa. Nega mobili nana do manga mfuba do chema ni wasi la neka do adama de ka ke ne munye ne ko lo mo flaw goto do darali la no ka tokoli misu wotara ne premine do bo la ka wu ko e ko shego amadu o ya so ne ngunfa alimentation la boisson ni tona aiwa ne ko ni ne frasho wa ka manda dala yadi Allahu akbar utoni me marfa do bu kana ne ma do no bi ekete marfa ko pa kiriman pa utoni me o la fla fla
u bɛ sira kɛrɛda ni kɛrɛda. Gapenna. Dugu tila mɔ. Ayiwa. Mais u ɲɔgɔnnaw bɛɛ bɛ ka sunɔgɔ sama ka bila. Kosɛbɛ. Ne ye ɲɔ o surasiw. N ko a ka ɲɛmaa don o y'a sɔrɔ o ni kɛnɛya bɛ fɔ ɲɛfɛ. Tiɲɛ. N ko a ka fo. Nka surasiw aw ti ne sɔrɔ bilen dɛ. Ayi. Ne ti sɔrɔ ka fara aw kan bilen. Ayiwa. N ko nin ye sunɔgɔ ja kuma de ye. Kosɛbɛ. Nka aw b'a a ɲɛna nin lɛri la. Tiɲɛ Et puis a b'a sen na. Et puis a bɛ ka ko ninnu ɲɛɲini bi. Ayiwa. Ne nin ye fasodenw de ye. Na. Mɔgɔ kana ka wuli Mali surasi kaburu ka taa a bɔgɔ cɛ k'i mun na. Allah. Kaka. Walahi. Ni t'i faso fɛ. Na. Dɔ b'a fɛ ka tɛmɛ i kan. Sakola. Ne de ye Seku Amadu ye. Kabini Ala ye na min fɛn min dɔn faso ko in don. Bari ne ye jamana 30 ni kɔ de kɛ. A jamana 30 ni kɔ la ma sigi a kɔnɔ. Sɛbɛn dɔ b'i bolo n'o dati bara n'i ma taa renouveler o b'i gɛn. Gapenna. O ti daminɛ yɔrɔ jan dɛ. O bɛ daminɛ Kongo kɔrɔ yan. Ayiwa a sɛbɛn renouveler ni 200. Allahu Akbar. Dɔ ko mo sisan k'a ka ca o. Kongo, Angola, Gabon, a ye ɲininkali kɛ ba. Ayiwa maa bi sɔrɔ yan min ye yen ye o. N'i ma sɛbɛn renouveler n'a banna n'u y'i minɛ n'a ye i bi kɛ komi i ka sa kaso la. Allahu Akbar. Frontière dugu ko de wa ye. Carte séjour nɔfɛ. Ayiwa anw ka maa dɔw y'u ka du bila Côte d'Ivoire ko carte de séjour. A kɛra. U ka du bila. Kosɛbɛ. Mais Mali kɔnɔ yan e ka Mali filɛ bari Mali kɔnɔ. Ayiwa Mali fanga tɛ ji ta dunan ɲɛ la. Dɔw 2018. Ayiwa n bɔra dugu tila mɔ n bɛ ka na mɔgɔ dɔ bilasira a tun b'an ka taa jamana dɔ. Na. Nana bɛɛ ni katikati baase dɔ ye Kati kan don da la. Ayiwa a y'i jɔ dɔrɔn mɔgɔ jɛmanw ɲigira ka bɔ a kɔnɔ saki b'a bɛɛ kan. Ne ye fɛɛrɛ minɛ n ko ayi wali se. N ye journée yɔrɔnin bɛɛ ka taa n jɔ. N ye commissaire wele k'a wele. Ayiwa a ye téléphone ta ko a kɛra nin. N ko mais ne ɲɛ bɛ maa dɔw la yan. Nin bɛ se ka k'anw ka jamana kɔnɔ. Nin lɛri n'a bɛɛ maa jɛman façon dɔw don. Ko n t'o faamu. Kosɛbɛ. A ko n y'a faamu. A ko Seku ye min ye an yɛrɛ y'a ye. Kosɛbɛ. A k'u de bɛ yan ko téléphone feerelaw don. Ko Pakistan wa walima ko téléphone feerelaw don. A ko nka n yɛrɛ y'u sɛgɛsɛgɛ n ye dɔ minɛ. Ayiwa mais n taara sɔrɔ Mali carte d'identité b'o kun. A ko yala e ye nin sɔrɔ cogo di? A ko n y'o sɛgɛsɛgɛ n taara sɔrɔ ayiwa Mali muso furu b'o fɛ. Allahu Akbar. Mali ta ye kɔnɔjɛya da ye koyi. O tɛ dɛ. Ni maa bi sara i ŋaniya la. Ko jamana in bi sara a ŋaniya la. Jamana in bi sara ni kɔnɔjɛlenya ŋaniya ye. Nka jamana tɛ façon wɛrɛw de b'a kɔnɔ de. N'o tɛ bilahi. Kabi Ala ye Mali da Mali ta bɛ dun. Kabi Ala ye Mali da Mali ye dabi jamana ye bɛɛ b'u dɔn. Ka na i ka séjour kɛ ka taga hali t'i balo dɔn o de ye Mali ye. Anw ka sariya dun ko n'i ye Mali muso furu an bɛ se ka sɛbɛn d'i ma. A ko o tuma ale y'i da di. Alisilamɛw. Ne ye nin bɛɛ kɛ nin Mali ko in dɔ yan. O de sigilen filɛ anw tɛ se ka bɔ an faso kɔ. N'i y'an sunɔgɔtɔ ye faso sumalen de don. O tuma na surasiw aw ka foli ye nin ye k'a di an ɲɛmɔgɔw ma. I ye baara dɔ de b'o yɛrɛ la nin ye k'a kɛ Seku Amadu ye. N'i nana sira in fɛ waati o waati a bila i kɔnɔ n'i tɛmɛlen bɛ surasi dɔ la i kula dɔ la wa a bɛɛ bɛ na yan dɛ. O tuma a ka foli ye nin ye an ka monsieur le maire Bina Dunbiya a bɔra yan fɛ ani a ka mairie a ka délégation bɔra yan a ka danga b'a la Hawa u nana
nana ɲininkali kɛ baara in bɛ taa bolo min kan n y'a jira u la n ko baara in b'a nɔkɔrɔ de la an b'a dɔn bina duniya a bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ anw ye mais n y'a fɔ a ye anw ka nin baara in n'i y'a gulo mɔgɔ la a bɛ a tɛ gulo mɔgɔ la mɔgɔ de b'i ye a la k'i bolo dɛmɛ ala ko de filɛ nin ye kan n'i y'a minɛ kana minɛ ko mɔgɔw dɛ n'i y'a minɛ ko maaw ni maaw y'a bila i b'a bila o de kama ala ko fasama tigilama o de ye an ka taabolo ye n ko baara in bɛ b'a cogo la a ko balo ko dun ko salon balo kɛra cogo min min da maa kelen tɛ se diɲɛ kɔrɔ ne tɛ se o n tɛ se ala an bɛ taa Hayidara ka zara la an bɛ fɛn dɔw dun bureau kɔnɔ an bɛ dumuni kɛ nka n'u ye kini tasaw n'u kan 26 mars sɛgɛrɛ don o don an b'a bɛɛ sɛgɛn a bɛ cani dɛ an ka ca o mɔ 26 mars bi fɔ jinɛw ni wɔkulɔw fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ ten maa tɛ se jama kɔ o tuma na n'a se ye jɔyɔrɔ min ye n ko b'o ta a ko yala sigila n ko dun ayiwa ani baasi n ko ne ye den 400 baasi ne y'o olu ye kan kosɛbɛ bina ko y'a mɛn a ko seko ayiwa i b'i sen bɔ baasi ko ni sɛji ko a ye belebeleba ta o kɛra a ye min ta a n'a ka délégation a y'a bɔ dɛ salon u fana y'a dɛmɛ o cogo kelen la nka ɲinan ta a yɛrɛ ko ne ka n sen bɔ o de la ayiwa n'o tɛ ne sen b'o la san o san ne de b'a kɛ dɛ wa diinɛ bɛ kɛ tan de fo dɔ ka n'i bolo bɔ hali i bolo bɔlen a la i b'i bolo k'u k'i jɔ min y'i bolo bɔ n'i y'a ye i b'a bolo bɛna sɛgɛ i b'a bolo minɛ dibi la baara in b'i ta n'i ye diinɛ ɲɛmaaya a bonya n'i y'a defoya di maa o maa mɔ a tila k'a doni da kun walahi i ye jɔnko wɛrɛ de sɔrɔ Allahu Akbar an ka diinɛ in di sɔn ma ne ka baro b'u ye yan ko fina n ko an delila ka baara dɔ kɛ Kati a y'a sɔrɔ a don na Safununza de bɛ na ne fɛ Kati Hayidara ne ye a don na an bɛn'a kan ayiwa ko an bɛ baara kɛ dugu o dugu an ka ɲɛmaaya di an ka administration ɲɛmaa ma ayiwa anw y'an ta ɲɛmaaya di nin ma u ye debi kɛ n ko a ye debi kɛra ka na 3 millions kɔ u taara ka taa debi d'a ɲɛkɔrɔ 60 dira secrétaire ma a y'i dogo ayiwa 3 millions kɔ ne ko mɔ n k'a m'a ye wa n m'a fɔ n ye wa n bɔra n ye sɛsi 80,000 de loué a don ani baasi ta ani ka baara in kɛ k'a se a dan na an wasalen ale yɛrɛ y'i sigi a ko ne ma ko kuma ko nin ko in bɛ kɛ tan wa n ko nin bɛ kɛ tan de an bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ an ka garibuya la an b'o den di ala ma don kelen k'an sigi ka san wɛrɛ kɔnɔ mawuludu min tɛmɛna salon kabini n'a tɛmɛna ala ka su kelen tɛ yen k'a tɛmɛna ko ne hakili bɔra ɲinan da bɛna kɛ cogo di ayi ma ɲina k'an balolen tun ne tɛ ɲina o la bari ala ye layidu ta an ye kaban an ka nisɔndiya n'ale ka hɛrɛ ye n'an nisɔndiya n'a ka hɛrɛ ye k'a b'i dɔ fara a kan siga t'a la a tilara ka layidu ta maa minnu fitiri waleyala ale ka hɛrɛ ma a ye halakili min da o kan a kɛra k'o layidu a layidu dɔ b'e bolo yan e k'o lajɛ tan dɛ mɔgɔ o mɔgɔ ni ala ye hɛrɛ k'i ye ala ye anw nɛmɛ ɲinan ka se ka nin baarabaw kɛ ɲinansa in na n'an ma se ka mawuludu in fɛti ala k'a kan kɛ ko a ka dugukolo kan wallahi ala ka hɛrɛ dilen kɔ ka fini don hɛrɛ dilen kɔ so min ka di ni ye k'o jɔ
ala sona o ma kelema je ala ka mawludu ni ma soga kira bangeli feti aywa min ka nanfolo aywa ala kanya ka bayila ka fo de bonga hine kono kapola krijina bin habba na wallahi o kanga bari ini iblisa chebere taw chebi abi famude famera no أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أيدنا مرة شيطانا فرلا كلا مي مامندي بسم الله الرحمن الرحيم أني تيجي على فكرة زينا توي أياد دمنا وابا دبا قل هل أنبئكم بشر من ذلك أبوك كنا فني بكسا نعم كنا فني كم تويلا كنا كلا على فابيلو de la kali awni kera tuhu min عند الله ako ere de kuna foni ka kutu de bora ale ere ala de ربنا na من لعنه الله وغضب عليه wo ya soro ale ala funune na ale funune kuno ma nunu ngoro tuhu mina ma were ute koyi aye here ke munu nya bela jele nu bana ka here la وسبب ulu de kudu no وجعل منهم الخردة والخنازير wale timile de shina ka ma nunu yala ma fu ke wara blewi na ani ke fani الله أكبر وأبد الطاغوت fani boli batola munu ti foflebi na onge boli batola munu ti foflebi le sa fo jane me le kuno na ay fo atubira wa la ala ko marhumun ka tambo ile Allah ma ti wuli bele sa intervention na wa yo ti ko boli batola Israel ka ko do ala yuda ka herebe du ma ni afio pani do obubulu bukula nambolo ani fine nambolo ala herebe ku onga jamba here kuno ma ani fitir wale yam na ma ala ko ka de ye ulu halaki na ayu halaki afunune sebe no febelete koi oye mamunu ni here ku ye nu banala ala kira muhammadu bangeli na nela here bi temeninga ayi atitema ni bado na ki jawara ble ne bolo ala ma halaki dai kaw akan ki semere ka ta Allahu akbar Indo jadi ben na ayi jadi tala alfredo na ala kira bangeli fetili ni wasara talibe wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin na o wasara talibe alfredo amitami adara ma daga gere ala kira bangeli ni filame ke bana ka feti ni blara kondurula ala kimi dara ala furune ewa afuru mauka furune ala tononu bana ka herela ayu yara ma kuke wala bleuye do ke jefali do ke polishore mundi seguko mami bana ala kira bangeli fanala fendela ka denka ala feminga jugu Allahu Akbar ala kira bangeli ni femera bi se ka Kenya wa ala kira bangeli ni e ka ponyo e Kenya wa a bangeli ni e ka dewu ni Kenya wa ala kira bangeli bi se ka ka feti wa ala kira bangeli ka boni bela jeli ni suna ka nunu feti ni ka ponyo feti ni ka dewu ni ke ni sono ma o ma ba ni sona ka femera u ke ni de hali ala kola aywa ni o kera ka bai kanga dala ala kira bangeli hali ni ye miliari wala akaka na alislamu Allah bele do jumashi natai o kuno o do anga dile do ala fe o sebe o kofe anga jamana fama mu bolo fa fangaro ka aywa ama ko so ko tamagi dana de o sebe wa anga duwa bi fangaye wallahi fewo fe mi fanga korota anga duwa bu ya ala ku dem amin ne mani ni ba fanga na ki bana fama nunu na itanyini kamo erma nyana mo do maka o kama aywa o ibi sara ko no me ka dole ka fama ko ni teke français ayi wa ka fama tike dape frontière ababa ka fama de ke mari fama Allahu akbar
aya jango tumana bi amora kana ni bawye bina domia anaka delegation ye bonya mi ke bi ni ledo sheji ni bashe ko ni yo doni bone kapu akwa na lesera yoro bina ami gerela ne ba do ko na ti de sela utadese wallahi utide aba jandu ala bonya wera umpe nyere do muso chebe mulku apare mobile faji damala ka do to ko no to le bla ko fe ala sana ko anami adamina na sawu azige nedo ala do ba ko no munu ma ke okoro te kuti ala do mi fetie ka ala do Allahu akbar weche min fetie ette ko deke ala ko ko be elma do na sina dunia ba odoa ale yo wotoro fa wotoro nyengodi saba wotoro nye saba logo maba dama kala jigi katu ai memi fie ali na nye takemi faranza me ka do antese ka logo injeni antese ka kwa ribe la kano damo kanga alata ambala ko kuloma fara bina fabe na minda shitulu ewa minda re boya minewa na do yere kabina do fora ru yala mana zabia ikono ya Allahu akbar ma be ne bi do ye nyongo kata e o memi e o leme ya boy bi na tatu wuli ko je do go sabe gatenda abi bare ina mina na fa ubala yoro bi baliye to mi abi baliye ti o ko fe na ambade umbe no enega mozo ye uno yega bara ke ne afie mozo soro kika zavia to chedo kika soto chedo kaka sara soro foga mozo ngere soro anaka tuwali kakitai aiwa ni alaka la na nega mozo dugu mana jeni ne nana job bitiri la ne nga mozo do bena moto do ka di ala dro ka do fili ko ka funye be suba mozo ngene sai aiwa wiya tuwalu fula kula shini mozo ngoro bara la ubala abela jele bese takana nana tuime walu ka coin tu beti akera apoya ni ma toka na ubina asoro au mozo mbana ni Allahu akbar be salamo na ke mata dino tuga bara tike kwanzao ni dumi no wallahi abisara tikatola ni be dumi sara ne be kan mesara wa ayi ala de be dumi sara o sebe ye minge ake ala kam mama bina mahubina na mawludu yo tola ko bi tade obi jide ibi jisade ka mi ho dumini we are dying aya tija ay dugo ke shi wa madui ni le madese na ne ba fe aya na ala wele adoka ala pati wotaba mashi kana jisa Allah Nze dumini minye mafe ko fana ke bari ma bi dai sede ma nama basoro na anye saka e wa sheni do sura mo fa tikatola ndo odo ama ke o ka wo shen na ji obi jamala abala bo ne ala je na da inshallah nuso jara kabibara ndamine kuno na tongo amala ka nunu be ya obi clear adi kabina fora ndenge na fonda na nyeda uka o sabat tuma ne ba do si sabara damine na baba damini na ama yazoro biwa makena soro kuna sigi no fana ye kuna shini na saka bele firi mo ko fe aiwa sobi ka ta muso la nana saka indigi ka ko wa kera di ko nye saka kele ngene nye ko ka ni tima Allah kera aye dugaw ke baba yi bamsa fa wosabe ala ka here kana ala ka barka do adew na ala ka adew wa ala ni ala kira bunya kama salli ala nabi donc bita ko ni wajini jandala na la seli do fana be ko la fi hawa
u ye kunnabiri dilan Seku Amadu Futu b'a kan u nana ni kunnabiri fila ye ka n'o di awa n denmusow ma kunnabiri 4 a ɲan'u kunna kosɛbɛ a y'a fo mais dugu dɔ la ne foto delila ka da kunnabiri k'a dilan don ne yɛrɛ ye 40.000 di nka ne foto dalen a kan a yɛlɛla k'a feere ne musow ma dɛ wallahi a ma feere ya ne y'o kɛ fɔ a ye fɛn dama bɛ yen n'o dɔn n'i ka ala ko banna ni wari ko kɔni bɛ dusu la ayiwa ninnu filɛ nin ye u y'u sɛgɛ da u bɛ wari ɲini cogo bɛɛ dɔn a bɛɛ ka fisa ni nin ye o ni ale de lamɔna a bi diinɛ dɔn i y'a mɛn ayiwa ni a bi diinɛ dɔn Hayidara ka cɛ lamɔlen san 14 nin bɛ diinɛ dɔn dɛ tile kelen u ma wari ka bɔ a seri Usumani Madani Hayidara nɔfɛ ayi i y'a faamu ni min ko k'a bɛ se ka ne dɛmɛ a b'o kɛ mais n y'a fɔ u ka mun to yen wa ila rabbika farghab siga t'a la a ye kari ni Ala ye awa a y'o kɛ bi a y'o min kɛ a sara bɛ Ala bolo an balakaw aw jɛra k'a kɛ ne t'a kalama yɛrɛ ma dɔrɔmɛ 1 mɔ nin kunnabiri ko la ayiwa n tɛ o kalama yɛrɛ n t'a kalama bari n ko min kunnabiri min ta k'a d'u ma don dɔ n y'a sɔrɔ n taw tun ye ɲɛgɛɲɛgɛmanw ye nka bi ta in ye jɛmanninw de ye ayiwa i ma dɔn bolo kɔrɔ talen ni kunnabiri ye tuma na alisilamɛw hadisa dɔ tɛ nin ye wa a ma ban tuma nin de dira ne ma fu Ala kama ni sara bɛ Ala bolo ayiwa dɔmiyalaka dɔ bɛ yen o tuma na nka ne ka denmisɛnw fana wulila k'olu sɔmina la disa de bɛna dilan ayiwa ko jɔnw fɛ ko dɔmiyalakaw b'a la tarawelew b'a la wa y'a ta dilan kɛ u taar'u ta dilan kiriko den 50 ayiwa dɔmiyalaka n'u taar'u kusi ka gɛlɛn dɛ a sera ni kirikow ye Mundugula ni Yanjɛ a foli bi n'a nɔfɛ a y'a fɔ dɔmiyalaka ninnu ɲɛna ko Seku Amadu foto bɛ kiriko min kan k'a bɛ nana kɛ ka mawuludu kɛ yan ni min ka mɔgɔ kelen bɛ k'a ta k'a ka n'a di Ala kama a ka alijinɛ sara dun n'o tɛ ne kɔni b'a dɔn ne balakaw ta ye tiɲɛ mais aw ta de tɛ tiɲɛ o tuma kiriko in kɔni a binna nin cogo la a foli de don den 50 b'a kɔnɔ n'a yera n'a kɛra fango fan fɛ a y'a fɔ a tigi ye fo a ka na n'Ala sɔnna Seku Amadu bɛna dulokiba tigɛ a la o bɛ bɔ a nɔfɛ ni Ala ka jɛ o tuma na nin kun y'aw gɛrɛsɛgɛ ye ka d'aw ma an bɛna micro sɛbɛ maa tɔw la assalamu alaikum wa rahmatullah shukran lakum ajruka Allah